an nana jamana na bi parce que n'i ye pataki minnu bɛ jamana kɔnɔ journal minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a fɔlɔ-fɔlɔ ka kɛnyɛrɛye journal créé o ye Eco de ye u ka kɛlɛ tun ye mun ye walasa démocratie kana jamana kɔnɔ bɛɛ ka se ka sawuna kuma fɔ bonya ni karama kɔnɔ donc ni anw kɛra ministre ye bi a ka kan an kana waleɲuman dɔn kɛ u ye k'a fɔ u ye baara min kɛ baara lankolon ma k'a ye mɛ tila k'a ɲini u fɛ u ye baara min kɛ walasa démocratie kana u ka se k'i sinsin o kan halisa démocratie ye halisa ka sinsin a ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka se ka hakilinata fɔ bonya ani karama kɔnɔ k'a ɲini u fɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi u kɛ gouvernement dɛmɛ kunnafoni ɲuman kunnafoni fɛsɛfɛsɛli kunnafoni bɛ jamanadenw basigi u k'an dɛmɛ an ka kunnafoni di jamanadenw ma walasa bɛɛ ka a jɔyɔrɔ dɔ jamana kɔnɔ an ka se ka a lajɛ mɔgɔw k'u bolo di ɲɔgɔn ma an k'a kɛ maliko ye hakili la u ye kumakan nin mɛn u sɔnna k'a fɔ u bɛ fara an kan fɛn fɛn ye maliko ye u bɛ kunnafoni di o sira fɛ walasa mankan ka nɔgɔya maɲɔw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn kana jamana ka sabati